ola ame ofu aka watela usigoro la ka fa kaka bismillah kuna fani lakika okeneka kuna fani lakika mi na dabo kundi kuna fani nyuma asanuma asegesegele ka nyika di au ma bisika wasa kuna fani kula to na jen fa bela jere fe kuma ame ofu ko wala nyumando amunu so walendo renovote bela wasa de bisoro no asobole ka to ni ala sura mami aiwa nimisi wasa koni o de bisoro ala bi kuna fani lakika atasa fle ni sabu kadaka jumado nya fe o ka tele doni minye a follow e paranya follow do kibaro ye ala sama ke bina mila se au ma a paranya flana ayo yanga do ma wole anga bido ma wole Ibrahima Sango Dr Ibrahima Sango ale jeguldo nyema yango ma France kala ko observatoire pour les élections et la bonne gouvernance kalata ko olu jetemneke olula anale na nyo kuma nyanya ayo kalata ishera mimbe amna do fo ola opana cote na black asmable kuna fonda kika konni asra ja damene amta do kibaro no fe ade sama ke nishu Saya bu Antoine. Somo be. Kuri batiti. Somo be. Yen sama to gomi. Daga wana ine bitu buke ka koro. Janjo ko ni. Oho. Nga ko ma to ko tanga boro la amba to. Batiti. Iye sagu bu fo sagu bu barbe sara la kana. Sagu karmu. Antoine afone ka mura. Ayo ka mi no sori. Ayo ba shi. Na le sona. Ami fu ki bolo bolo. Ikaro dugi boro wa bobe ka chaya bi. Ayo do bi. Na we uliga jo chamange. Ikado ninga ndi kuna fo chamanye. Opane bismillah. Ajara nya Antoine. Ame flebani la memba bela jele bisimila ka fuye kuko bisimila biye jumaye on sene ka kalambe okuma ubenata on ye bakruba sabasoro uno fleni kaira ula ka fo mamede aidara hale ko nin tumbala ka hebuli ni bulili mi ya tete ko dankero ula sabuni mekalo kile ko non to na ba flani mugani flaina ila la ka fo menye ale ko ni sunya mamne msu ni oye kaporal Aisha bari ko ni jeni ni ka ta ko ni blala u soko na ula ale mi ni ale ko ni tun do ndo bulo dara ayeka ni ka abne ka bla berolo ni juma nyela angala silula ameno uludi oma amajira ula ka fo mi anga jamana fancha man ko no fe mawbi ta ka kununi uye nye tawbi do maw ko yoro ulula ka bulula mino chengani wati la bayna kembe ka min ko ni ye udi ye binganu ye sira kumba ulu ko ni na ni juma yere so mara nyela min ye jara transport do o kumbala ka bo ko chala e wa bingera uye fana ka mi se fo war million chama o tara fien fe ba kuruba sabana me onna do kayira ka foko ambole ko buguni antara anjo daga gunga ni araba yere ula mi nye kenzen ni la miron ma yeka o baro ko ni ulu sigeni no mi boro kula ana ujira aula afle bo ni ya ga kuma bo yo commencer na kala hambe bi kuna funi ya udam ne kuna funi tini mi yero be minisma ko o kuna kayira ula ka fo minisma ka manda amono bora kuraye mi nye ni e je kalo ya kle bisa ba fle mo ngani fla akoni tara ijo ukuka ila la ka fo mi secrétaire général mi secrétaire général aliya nyine ko kura mi nye fo luka ke ay kalo sabo baro mi cigo mina ni ka dalu ke ulaka o koni unya fo ila la ka fo ni kera wati ka se ka mali ko yere nya fo minisma ko o ka usira ka bara mun ke mi yere sola ni marse kalo yere kle bisa bala ba fla ani muga ani fla ikono kuna firiko nasira lamba iraula ka fo soro ni ba do ni oye Etienne Fakabaye ale tu minele no kabla berolo nga ila ka fo kay fiya wada ko ni usoro bi so mare na mi le ni ko ni okera anga kritikero mbesigira nani na fe ka fo ko fiya wada ko ni o kasoro aye o kera saw be bi kle kuna nyerela ay ka fiya wada ko ni usoro moy muna wedragu ale bi ne foli kani okuka Tarata do janvier kalo kletan shegin san ba fla ni mugan fla kiri bo mbe communicate la Bamako konna la mina era yirala kiri tigela onyokoro akoni yirala ka fo ko Etienne Fakabasi Sogo ko ale no minenendo katemeni akakuma folendo ye minu mbeke sababu ye kamarabolo lagosi siyaw fogata se dine kuma wa ko seben fura mimbe abulula nankwa ma diplôme ko ofana masoro sharia sirawkan wa yirala ka fo ko ayaka kalan sebe min soro nan kwa ma doctora no kera Université de Nanterre la ko o ma soro sharia kan watuguni siga kelendo ala ka fo ko centre de recherche minayo nyemogoye ko akembe ko centre konta wala sa ka sega kalan sebe ondi mogoma Université de Nanterre tokola ani mado no e Jibril Sangare min yera datugulendo ni watina femi koni Etienne Fakabasi Sogo jugoroma dondo bagawi ulu koni ya yira ka fo ko nin jalaki wale minun talendo ka nyeshi ama ko politiki barawdu yani aka minani baraw koni che Etienne Fakabasi Sogo ale kwani kala goshilu kumchara kosobe gouvernementa fanfe no era nyemogo e shogel ko kala maigaye kuna funi disraula ani bololo sanfe akwani kunye jatemineke CEDEAO ka gerente kan no be geleya chaman se malima
Flebo Maja Olaka for la Fasali Jaculumina Kuruna Vesina Procufo and Yemi Karankramo Munofana, Ni Ulubeni Ni Ulufanaka, La Fasa Jaculukuru, Abe Sin Sepu Okofo, Ulutu Falanonka, Ninjimania Ola Hanika, La Sigido Konu Ukamina, Uluka Muruti Konu Uke, Ekanesi Mieki, whatever Konu Uluma Mumbe, Iyerku Konu Uka, Amaruja, Levine Folikanuka. Awo la fasal ke tombe na wole sinapro hier ani sinesu lu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛ bila sen kan min bɛ tali kɛ walasa cogo min na k'a yira k'a fɔ min ye ka dankari hier dugukolo la ko u ma sɔn o waleya ninnu ma. Somajɛpu mɔgɔw tun bɛ fɛ ka n'u ka station dɔ sigi an ka dugukolo kan k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ fɛ ka min kɛ a tɛ ɲa parce que u mago bɛ sotiba dugukolo yɔrɔ min na an yɛrɛ ka baara dɔw bɛ yen n'o jɔra a bɛ kɛ sababu ye ka yan datugu de baara tɛ jɔ dɛ sotiba bɛ datugu de parce que k'a daminɛ Kidal fo Tombouctou o dugukolo ti y'a mɛn dɛ o de bɛ nin yɔrɔ in na n'a bɛ fɔ o ma ko cɛninjɛ. Lafasalikɛ jɛkulu maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ka dankari ni dugukolo yɔrɔ ninnu na a kɔlɔlɔ barika ka bon kosɛbɛ. Burugu bɛ sɛnɛ yɔrɔ in na tile bɛ sɛnɛ yen olu bɛɛ kɔrɔnfɛ fɛnw ye k'a daminɛ Mopti fo Kidal o fɛn bɛɛ bɛ se ka k'o yɔrɔ in na o ye kelen ye. Filanan u ka sira bɛ tɛmɛ an ka jardin agrosologique la o jardin agrosologique mun de b'o kɔnɔ i y'a mɛn dɛ bagan ka dumuni o de bɛ sɛnɛ o binbulu de bɛ sɛnɛ o binbulu 25 espèces o de b'o jardin kɔnɔ o bɛ yan depuis tubabu tile. A yira k'a fɔ ni lajɛba in kɔfɛ lafasalikɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye Sinapro ye ani Sinesu o ko walasa cogo min na ka se ka IER dugukolo k'olu lakana o bɛna waleya wɛrɛw k'olu bila sen kan. Mana boli sugu sugu fɔ ko boli o tɛ dan kɛ o kɛra Mohamed Haidara ale ka boli ko ni o ye sabu ni mɛ kalo tile 9 na 2022 la yirala k'a fɔ ale de y'a maminɛ muso n'o ye Caporal Aiche Bari o kɔni fa ni ka taa kɔni don a la u ka bon kɔnɔna o la o ɲininiw kɔni o kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɛra a ma ɲa min kɔ bolodala Mohamed Haidara kɔni olu kan nin juma in yɛrɛ la ni k'a minɛ k'a bila a bɛrɛ lɔ lolu Madi Bate ale bɛ segin nin ko kan aw ni anw ye. Nin ko in kɔnɔna na fo ko dɔw ka walawala Aïssata Bari ni muso mun jɛnna u ka so kɔnɔna na mɛ kalo tile 9 san 2022 nɛgɛ ɲɛ 5 wagati sɔgɔmada fɛ tasuma jeni jan dara ni muso in ɲɛ a ka so kɔnɔna na k'a sɔrɔ Mohamed Haidara n'o y'a maminɛcɛ ye ale bɔra so kɔnɔna na fosi ma sɔrɔ k'a sɔrɔ ka mɔgɔw wele k'u kana ale dɛmɛ Mohamed sera ka bɔ ni muso ka minɛn dɔw ye nka muso kɔni jenina tasuma fɛ an y'a mɛn ko ni muso kunna bɛnlen don walasa ka bɔ a maminɛcɛ fɛ n'o ye Mohamed Haidara ye mɔgɔ mun don ni bingalikɛla don wa zon don Mohamed kɛlen ka ni kuma mɛn Caporal de la Garde nationale n'o ye Aïssa Bari ye k'a y'a ŋaningɛ ta k'a bɛna dansigi ani Mohamed ka furu la nka Mohamed tɛ fɛ ka o mɛn a tulo la sabula a jarabilenba de don Aïssa la ɲininkali ye mun ye Aïssa ba nin furu in ma o de kɛra nin mɛlɛkɛ in ma ni minɛ ye wa an bɛ se ka mun fɔ depuis Aïssa ka nin banni kɛra a maminɛcɛ n'o ye Mohamed Haidara ye ale tununa fo kunu alamisa don Bamako kura commandant brigade olu de y'a minɛ Mohamed Haidara jumadon in juin kalo tile 10 san 2022 commune 4 tribunal o y'a bila ka taa Bamako kasobonba kɔnɔna na ni mɔgɔ fagalen kunbɛnna kaso colonel régisseur Adama Gindo a n'a ka cɛdenw fɛ. On bitanye alisa kadira ola ka fo dirpa manyama le kono fondi lo kono ulu jere ni ka nyafoli ke uye on ka fenti u ka bara kono ulu ka abara bolo lo bitali ke minye maliko bara ani keletigi ulu kono ka bara u kono o ka on ka chiden tuni kenen ka bagari MC be ya ka soro lo fleni folo antumbaye kumabe jatiga wale kala nunu ubina bi anka u bɛna bi dugu dɔw kan u bɛ bi sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kanw kan an tamatɔ u bɛ bi an kan mais bi in na ni jateminɛkɛla globalement an b'a fɔ ko olu jatigɛwalekɛlaw anw de kɛlen bɛ jatigɛwalekɛlaw ye olu ma sisan ni Segu région ta bi in na kalo tɛmɛnen na an ye jatigɛwale mɔgɔ 20 ɲɔgɔn de olu draki la a bɛ komi mɔgɔ 20 ninnu na u ka kɛlɛkɛlaw b'a la a bɛ komi u ka mugujugu dabagaw b'a la a bɛ komi u bɛ mɔgɔ minnu fana bila ka anw bɛlɛnbɛlɛn n'an b'a fɔ guetteru n'anw bɛ sira fɛn fɛn ta olu de b'u wele k'a fɔ u bɛ nin sira kan renseignement y'a kɛ an sera ka terroriste ɲɛmɔgɔba dɔ fana minɛ Gao
Donc, aller terroriser, attaquer Tchamanke, surtout tes sites. Mais les G5 ni jatemina. G5 ni au cas de me battre dans les rues. Ou des carburant d'ama. Ou G5 tout gang qui journée soit sous balo, ou des balo d'ama. Donc, quand on a fait Tchamanke, ou tout est malé. Donc, on a des qui journée non entaille. Donc, kundi mambola. Donc, allons-nous voilà, c'est ça. Et force ouverture, comme on en a demandé, on est qu'à force d'eau. G5 à force ouverture, Mali territoire. Donc, on a des tas de Kimbe. Flebo amena ni ekinafuni anasira wele hamga jamana kona na fanchamana abi ila kafaku manifi mulubi taka kunu odo yele fana bulumino yele tabidu ulula wele obisigi maula fanchama fe ngani dafla ina anyabe mina wodi tanga sigi kono na kama ukuna be ninka ulumino kone utagi ula sabu sefa war million chama ori kone usorla kuchala sira kone ula ila la kafo bulma fe mino ijara transport so mara jona fe o kone tumbo tola do kuchala ngasira kuma ni da kuma che uyulu kone na jo ninka sekani wale kone udai onka chidi la sindeti bubino wala wala ni mado ka fola bikera jara transport duta mobili do kan biso madaina 4h wakati la ma marfatigi do fe ni bingani yere kera kuchala ni penso bache no rebita jo klubi nan bongola ni duta law anin firikela nunu bulula fe kon be boshirawla sena kon me kana ndaga woro nuna bingani chayali fe miu yere do dalin do terorisu ku ni kalo temene nuna uko ni ajagwa kalaso nyema ukan ka kalaso datugu kalaso nyema nunu kon muga dusukasi anu ka joro dugu ka farao kan mogotunu fana be ga chani yoro ko fole nuna me kalo kile mugan fla temene Italy jamana dindo anu din ka fara tugule do kan ol kon latuna ma marfatigi do fe minu mase ka la kodon sinsina kono mini kuchala chebeti jo klotan kola ali sisan kunnafoni ya maseka soro kula lagana ku kon mega mau joro ni bingani ye jamana baraka yoro kan ina fo prefecture aflebo mbitanye kabeni dunkere mino obe anga sigida ukoni uloko kuna minye amaveka anye minye lena biko ulukoni fala nyonkani juma nyere ulakabe minye jenkalo kiletana complexe scolaire Marie Oxila Priscilla ni kasika blasrali do ko ni ukene sigi ani minye kalanye ku uke mawkuna mununi obe fasu de nyumanya ukoni kolodo ula ni kera sababu ya ko ni uye ni kasika nyefoli ko ni uke miye ja kungo ko ni obisika ekere chugamina asita njara alele tunye anka ni kela ukene ne demiseni ne kakanka muneke wala saka nga sigida lakana no yere ye nyina journée mondiale de l'environnement édition 2022 kuma senyi o yere kera sababu ye amavek ale ni lena deko oluka campagne boloda kamokaw nu haklina tayira nyogona sigida ladon togo tagabolo nyumana bi la jarebe bla mine mun kono o ye quinzaine de l'environnement parce que ça on ça ina fo le 5 juin au Kerengerele no diebe kono ka ke journée mondiale de l'environnement et le 17 juin au Kerengerele no ka ke journée internationale de lutte contre la sécheresse et la désertification. Maintenant Mali a initié et ça mugani sabaye ka quinzaine initié. Maintenant ko journée flabe nyana maya nyokon fait et ça on ça fin be barake environnement domaine kono ulbe ba essayer ka chama ke pour que ko jeniro fin quinzaine ko ina kene dinfa ale koni bela jelene wele uga se ka tagabolo nyuma o matarafa wala saka nga sigida ulakana par exemple nanya fandewni aw kana ji tien o sigida la doni ko nyuma ndoye nanya fandewni ko ukuka papier utiliser li neme donc kayemi mi duma o kana kay fara ka fen ko kamine kanye ame sigida la kana nanya fo demisenu ni ay to ka tagama akana fo kabe moto ni mobilité ka soro aw magoti moto ni mobilité nanya fu ye na aw kana robine dale jika bonbon ka ji tiente o be kuma o de monum se ka fandew ni nanyu blagata sula angana fu kata manani na fe on sanga ke manani fimanu kono ni don kerenkerenlen yere tagara laban jonjon dila demisenu ma ale ni yiri turula école sokuru konona la on betoni 15 de l'environnement qui varia et membe on a do da ka gonga ka yoro da ka foni arabaina ni 15 de l'environnement o barano don ko ni ulukere o me lami so ba hali beto se buka on sama e ki varia ula aka soro le ulu flenye bi
saniya tɛ maa kelen saniya ye bɛɛ lajɛlen de ka kɔrɔ saniya ye ko bɛɛ lajɛlen a ka kan sun kɔ an k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ saniya n'an ma saniya an b'a kɛ ni yɛrɛ de la parce que a kɔlɔlɔ bɛ se fɔlɔ olu b'a ɲini se kɔfɛ an ka comportement yɛlɛma an ka kɛwale yɛlɛma k'a dɔn k'a fɔ n'an ma saniya an bɛ dɔ de fara a yɛrɛ kan fɔlɔ ni kɛ sababu ye a bɛ dɔ fara an ka bana kan a bɛ dɔ fara an ka fura kan fɛn o fɛn ye fɛn ɲuman ye saniya baliya de bɛ kɛ sababu ye olu b'a ɲini se kɔfɛ an k'a fanga di ɲɔgɔn ma technique fara partenaire technique fara fara kan an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'an ka dɔgɔtɔrɔ ayiwa Segu an y'a daminɛ ni Segu kunnafoni ye bariko la wa Segu kɛnzɛni l'environnement o bɛ bi baro kun cɛ ma ɲɛna ko n'Ala sɔnna k'i yɛrɛ fo k'i wale a diyara n ye ale sɔnna kɛ nin bɛ dansigi bi don baro la